على عبد الله ورسوله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي الله سبحانه وتعالى تنو كألفو كولي مندو كبركة وكفى كسلي أن كنت محمد صلى الله عليه وسلم أنا كصدنجو أنا كصحابه أني مغمغ تغروكو فكتاسي القيامة جودما. أمي الله سبحانه وتعالى دلي أكان فرا أجمع كلينكا دوني نفما ألاكو نويا ننو بلا جليني دوني ممان نفجيا كونو أن اللاهرة. أمي الله دلي ala ka hamna ko bela jelen noya, ala kan junubu yafa, ala ka hera kan bela jelen. O tɛmɛnen kɔfɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ka walanda kɛnɛ ka n'o de usulul imani fi daw'il kitabi was sunna. Limaniya jɔsenw a nana kuranna kɔnɔ cogo min na ani kira ka sunna kɔnɔ sallallahu alayhi wa sallam. An bɛ limaniya jɔsen filanan kɔnɔ n'o de ye ka limaniya ni ala ka mɛlɛkɛw ye, ni ala sɔnn'a ma bi sigi o bɛna kɛ o walanda laban ye. O kɔfɛ an na don sabanan kɔnɔ n'o de ye ka limaniya ni ala ka cidenw ye. An bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala deli kumakan minnu fɔra ala ka an nafa bɔ u la. An bɛnna sababa ma yɔrɔ min na o bɔra ala yɔrɔ, an bɛ ala deli ala k'an jidi. Fili y'an sɔrɔ yɔrɔ min na o ye an yɛrɛ ka dɔnni dɔgɔya an'an ka denmisɛnniya ani shetani. An bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala deli ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma. O tɛmɛnen kɔfɛ, walanda tɛmɛnen an ka kuma kun bolila masala dɔ kan. An kun ye layidu ta ko bi walanda in na an bɛna masala ye, an bɛna walawala insha Allahu ta'ala. Ala y'an dɛmɛ depuis an bɔra yan don mun na fo bi an bɛ ka ɲinini kɛ a kan. O la an taara jɔ kuma caman kan. Kuma ninnu an y'u fara ɲɔgɔn kan u b'an bolo yan ka tila ka na ni kitabu ye, kitabu mun kɛrɛnkɛrɛnna mɛlɛkɛw dɔrɔn kan. Al-malaikatul muqarrabun, nin bɛ kuma mɛlɛkɛw dɔrɔn de kan, u ka baara, u ka lahalaya, u danna cogo min na. Kuma dɔ b'a kɔnɔ a b'an ka kuma tɛmɛnen in jaabi. Wa kadhalika an seginna ka taa tafsir kitabuw ma, an ye kuma caman sɔrɔ a kɔnɔ. O kuma ninnu al-imam ibn kathir rahimahullah a y'o kuma ninnu fara ɲɔgɔn kan a ka tafsiri kɔnɔ, n'o de ye tafsir ibn kathir. An nana n'o fana ye, an bɛna o fana kalan, o kɔfɛ k'a kɔrɔfɔ insha Allahu ta'ala. Ka sabu kɛ adamaden kana fɛn fɔ i kunfɛ, dɔnni tɛ sɔn ma. N'i ma fara o ma i bɛ kɛ kuma filafɔla ye. Bi i b'a fɔ cu, i b'a fɔ ca sini. E dun ka kuma tɛ nasikh wa mansukh ye k'a fɔ nin touchera nin ma touché, ayi, o ye ala ta de ye. Mais n'i ye kuma fɔ, kuma mun dɔnni t'i yɔrɔ, i bɛ kɛ nkalontigɛla ye wa mɔgɔw tɛ da i la tuguni, mɔgɔw tɛ da i la. An bɛ ala deli ala k'an kisi o ma. An bɛ kuma o kuma fɔ yan, ni ala y'an kunu lahara dɔ k'an lajɔ, o de y'an ka kumakan ye. O kɔrɔ ye k'an bɛ ala bato n'o kuma in de ye. Walanda in tɛ k'a fɔ an bɛna sigi ka kitabu kalan ten, la, yan'an ka na yan i b'a sɔrɔ an bɛ tile 3 tile 4 kɛ ka walanda in labɛn ka na. Idan an bɛ mun fɔ yan o de b'an ni ala cɛ. An bɛ ala bato ni mun ye an b'o de fɔ nin kɛnɛ in kan. An tɛ fɛn fɔ fɛn mun t'an dusukun na, an tɛ fɛn fɔ an tɛ baara kɛ ni fɛn mun fana ye. Idan ko jama fan caman mana fɔlɔ, an bɛ jaabu in bila ka seli wele kɔfɛla kɔnɔ insha Allah. Yasa kuma in donna mɔgɔ minnu tulo la a bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali sɔrɔ a la. An b'an ka walanda tɔ dafa insha Allah ta'ala. O kɛcogo in man ɲi, o kɛcogo in ka ɲi. An b'a bila ko mɔgɔ caman ye kuma in mɛn ɲɛ t'a dɔw la yan. An b'a fɛ n'u nana waati min na
ame kuma injabi insha Allah taala. Idan anga wala nakum munga odona ode meleke ukabara ala ibara jama semewla. Idan ay munu fo ame kumuka tele boloma to munu kuma fo ambulu dafa ango meleke do kabara yi wahayu chili alabe wahayu dama abena di chidewma ani nabi nyumaw no de Jibril alayhi salam ado fana kabara yi sanji jigini ani ka falen fen labo o meleke jume o de Mikail ulu fila tɔgɔ nana Kurana kɔnɔ aya kelen kɔnɔ wa kadhalika ale dɛmɛbagaw b'a la minnu b'a dɛmɛ baara in na a dɔw fana ka baara ye ka buru fiyɛ kumana min na Ala b'a yamariya ka buru fiyɛ n'o de ye o tɔgɔ Israfil nin saba kiraw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan hadisa kelen kɔnɔ n'a kun bɛ sufɛ nafila seli a bɛ duwawu mun kala Allahumma rabba Jibrila wa Mikaila wa Israfil fatira as-samawati wal ard fo ka taa se duwawu in laban ma a dɔw fana ka baara ye walima a dɔw fana ka baara ye ka niw minɛ kumana mun na ni saya waati sera n'o de ye malakul maut dɛmɛbagaw b'a la minnu b'a dɛmɛ kana baara in kɛ an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli a bɛ n'a ma don mun na a k'a sɔrɔ an bɛ sira tilennen kan mɛlɛkɛ dɔw fana ka baara ye Ala ye kulu kalifa ale ma diɲɛ kulu bɛɛ lajɛlen kibaruya b'ale de bolo ni Ala ye yamaruya mun d'a ma k'o ka kɛ o bɛ kɛ kulu dɔw bɛ yen olu bɛ ci dɔw bɛ yen olu bɛ yɛrɛkɛ dɔw fana bɛ yen u bɛ ci fɛn wɛrɛ bɛ bɔ a kɔnɔ n'o de ye volcan ye nin bɛɛ lajɛlen kibaruya bɛ mɛlɛkɛ dɔ de bolo ni Ala y'o kalifa ma kira sallallahu alaihi wa sallam a taalen Taif mana mun na u y'a tɔɔrɔ k'a jogin a bɔtɔ la Ala ye kulu mɛlɛkɛ ci a ma ko Ala ko ale ka na kira k'ale yamariya dɔrɔn fɛn mun ka d'a ye ale bɛ mɔgɔ ninnu bɛɛ halaki ni kulu ye kira ko ayi n b'a fɛ mɔgɔ ka bɔ u la minnu bɛna Ala batu u tɛ fila fara Ala kan wa a kɛra o cogo la Taifakaw u silamɛyara u ka silamɛya ɲɛna Taifa ni Maka a tɛ tɛmɛ kilo 20 damadɔ kan a tɛ kilo 100 yɛrɛ bɔ dɔw fana bɛ yen olu fana Ala y'u bila ka musow densow de kɔlɔsi kumana mun na ni den b'a kɔnɔ ka densow kɔlɔsi den mun b'a kɔnɔ a ka kibaruya bɛɛ gulonnen bɛ o mɛlɛkɛ in de la a si a ka ɲɛnamaya a garizigɛ a ka baara a ka kunnandiya n'a ka kunnangoya nin bɛɛ lajɛlen bɛ sɛbɛn k'a to a ba kɔnɔ wa Ala b'a kɔlɔsi ye kumana mun na n'a ye maniji ye o kɔfɛ k'a kɔlɔsi kumana mun na n'a bɛ kɛ jolikuru ye ani k'a kɔlɔsi kumana mun na n'a bɛ kɛ sogobu ye o kɔfɛ Ala bɛ nin fiyɛ a kɔnɔ ni nin fiyɛra mɛlɛkɛ bɛ yamariya ni kɔ dama dɔw ye o den mun b'a ba kɔnɔ yen Ala y'u ka dumuni garanti ta a y'a ka ji garanti ta a bɛ dumuni kɛ a bɛ ji min Ala y'a ka dumuni minan sigi a bamuso kɔnɔ dumuni minan in a tɛ sisi a kasa tɛ bɔ a tɛ toli depuis kɔnɔ taara don mun na fo ka taa kɔnɔ in jigin a ka dumuni daga sigilen bɛ a bamuso kɔnɔ o dumuni daga ye jumɛn ye Allah subhanahu wa ta'ala a ye fɛn dɔ lastigɛ adamaden musomanw kan n'o de ye u bɛ kalo bɔ mun kɛ laada joli o joli mun filɛ nin ye ni muso lajɔlen don a bɛ yɛlɛma ka kɛ balo ye den bɛ balo a la bamuso kɔnɔ ni muso jiginna joli in bɛ yɛlɛma ka kɛ nɔnɔ ye den b'a min bamuso sin fɛ
meni muso la jolente dente shina abebo yala ka baara abebo ni muso mun ta ma bɔ o kɔrɔ ye ko bananen don meni mun ta bɛ bɔ o kɔrɔ ye ko ka kɛnɛ nin na wa den ka dumuni daga ye nin de ye mais a bɛ kɛ cogo di n'a bɛ balo n'a ye ala de b'o dɔn subhanahu wa ta'ala mais a y'o kalifa mɛlɛkɛ dɔw ma mɛlɛkɛ dɔw fana ka baara ye ala ka larishiba in olu de b'a ta wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya o larshi tabaga ninnu ko ye 8 ye yala mɛlɛkɛ 8 do walima mɛlɛkɛ jamakulu 8 do tafsirtigiw ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ a la mɛlɛkɛ dɔw fana bɛ yen ala ye alijinɛ kibariya kalifa olu ma olu bɛ yaala alijinɛ kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ u b'u kunbɛn ni salamu foli ye u bɛ alijinɛ kɔnɔdenw ka baara de la depuis u dontala alijinɛ kɔnɔ u b'u kunbɛn salaman salama kisi b'aw ye kisi b'aw ye wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha nuna aljinɛ dala n'a dayɛlɛla wa qala lahum khazanatuha aljinɛ kalifalen bɛ mɛlɛkɛ minnu ma u b'a f'u ma salamun alaykum kisi b'aw kan tibtum aw saniyara diɲɛ kɔnɔ wa aw bɛ saniyaya wa a y'aw bisimila fadkhuluha khalidin a ye don a kɔnɔ badabada dɔɔni aw tɛ bɔ mɛlɛkɛw b'u kunbɛn ni nin ye o ye mɛlɛkɛ minnu bɛ alijinɛ kɔnɔ ala k'an kɛ mɔgɔ ye ni mɛlɛkɛ ninnu k'an kunbɛn lahara dɔn dɔw fana ka baara ye ka jahanaba tasuma kɔlɔsi ala ka n'u jɛɲɛ ɲɔgɔn na ala kana n'u ɲɛ jira ɲɔgɔn na ala kana n'u ɲɛ jira ɲɔgɔn na olu fana ka baara ye u bɛ jahanabadenw u b'u kunbɛn depuis u natɔ la wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum mais o tigilamɔgɔw minnu bɛ jahanaba kɔnɔ n'u bɛ jahanaba kɔnɔdenw kunbɛn u b'u lagosi de k'u jalaki yala cidenw mana ma wa yala ala ma nin fɔ wa kira ma nin fɔ wa mais aljinɛ kɔnɔdenw ta kɛra cogo di salamun alaykum tibtum kisi b'aw kan aw sigiyɔrɔ ɲɛna aw saniyara yɔrɔ sanuman na o ye aljinɛ kɔnɔdenw ta ye mais jahanaba kɔnɔdenw ta alam ya'tikum rusulun minkum yala ciden mana u ma wa yatluna alaykum ayati rabbikum u bɛ ala ka kumakan kalaw kan wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha bi dɔn in u bɛ k'aw bagabaga ka bɔ nin ma yala cidenw mana ma wa qalu bala u b'a fɔ awɔ idan aljinɛ kɔnɔdenw bɛ labɛn cogo min na ani jahanaba kɔnɔdenw kɛcogo tɛ kelen ye aljinɛ kɔnɔdenw bɛ don hakilisigi kɔnɔ lafiya kɔnɔ kunbɛliko ɲuman mais jahanaba kɔnɔdenw lagosi ani jalakili de bɛ da u kan idan so fila in filɛ nin dɛ nin dɔ la kelen fila don fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir jamakulu dɔ bɛ tasuma kɔnɔ wa jamakulu dɔ bɛ aljinɛ kɔnɔ ala k'an kɛ aljinɛ kɔnɔ mɔgɔw ye mɛlɛkɛ minnu bɛ tasuma kɔnɔ o don an ka kuma kun labanna yen de o yɔrɔ in na olu de bɛ wele ko azabaniya zabaniya kira sallallahu alayhi wa sallam don dɔ la a bɛ ka seli alikaba kɔnɔ abu jahal a nana kira ma ko yala ne ma fɔ i kana seliya wa ne m'i bali ka seliya wa wa ni n ye ka seliya bi tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ nin kɛla n bɛ nin kɛla n bɛ nin kɛla kira ko fatila e ka gɛrɛ n na dɔrɔn wallahi ni gɛrɛla n na zabaniya mɛlɛkɛw b'i tigɛ tigɛ i yɛrɛ bɛ n'a ye e ko muhamadu ka ne bagabaga wa a ko bagabaga tɛ dɛ e ka gɛrɛ dɔrɔn a y'o kuma in mɛn dɛ a y'o kuma kɛlɛ in mɛn dɛ o de la allahu subhanahu wa ta'ala ko kumana mun na abu jahali ko kira ma n'a kɛra ten de ne ka jamakulu ka ca n denw ka ca wa n ka gɛrɛnnadenw fana ka ca
nela sona man betu wele kana ala ko fali yad'u nadiyahu ate akata ka grenade wele kana akata ka grobara wele kana ala ko cogo de ko fa sanad'u akombe zabaniya meleke wele munu me tasma kono ulu kele mana jo jiye kono ya abe jeji sanad'u zabaniya ulu de janaba meleke wi wanye mo bulu fanala no de malik janaba kono de no kono gwana ube malik de wele wanadaw ya maliku liyaqdi alayna rabbuk be malik wele ambe ala deli akan faga shinya kilan ka lafiya qala innakum makithun abafu nyana ay sayatiya abina dume tasma kono nin chogoyna ala ko la yamutu fiha wala yahya aten nyanamaya kono nyanamaya nyumana wate safana yado sahabe mo lafiya wati dola me sayati idan ulunye mo malik khazinun nar meleka do fana be ulu kabaraye katama dugolo sanfɛ ala kosuma be keromna wajuli kenew kurana kalan kenew tafsiri kenew ube yala kani nyine dugolo sanfɛ nu ya sororo na ubu sigi ube lameni ke nu tara ala ba do bora romna uba fo ala antara ni sigida ina anye karsa soroye ube ke ala kosuma ube ka dina barofo wala ala be wasoni o tigila mogo ye sangolo mogo la nga jonde fleni ube ka ne ube kurana kalana ala be wasoni ye sanfa wa ambela jelemenin kono insha Allah taala ka sabu ke ansi kunye ala kode ansi kunye ka ala ka dina de wala ansi kunye ka kira ka sunna le ga fasa ko wala meleke ubiya munu be kam koloshini watila wa me tlayoro muna unille sibele kata Allah subhanahu wa ta'ala fe nye karsa sore karsa de idan ni tare andela ka foya dutigi nyumambe walma responsable bela jele fona kera ni bara mo mo sugula sino islame nyumambe be soro misiri kono ni watila islame nyumambe lakin okorate ko mo mti ko islame nyumante de iba soro fendo ya sugula idan abito kabara la meleke do fana be ulu kabara inene kira ko sallallahu alaihi wasallam inna lillahi malaika meleke be alafe yatufuna fil ard yaltamisuna ahla adh-dhikr fa idha wajadu qauman yadhkuruna Allah tanadaw halummu ila hajatikum meleke be alafe munu be tama du ko la sanfɛ ala kosuma yɔrɔ u b'o de ɲini n'u ye yɔrɔ min na u bɛ ɲɔgɔn wele a ye gɛrɛ an ka ɲinifɛn sɔrɔ la u bɛ na ka mɔgɔw lamunumunu n'u kama ye k'a ta depuis an bɛ duguma yan fo ka taa se sanfɛla ma u b'u kama kɛ k'an kɔlɔsi idan o mɛlɛkɛ minnu filɛ nin ye olu fana ka baara ye nin dɔrɔn de o de la Allah subhanahu wa ta'ala ko وما يعلم جنود ربك إلا هو على كم لقوا كشده مغشيتو جته هكذا فنكر الله سبحانه وتعالى كلا صلى الله عليه وسلم أكون ملك دوبه وتاما دوكول سانفه ولو بتال لسلك على كرام مغمون بسلك لك نسلك كراك اندرو نيكو اللهم صل على محمد إبتلا دروباته kata fukira yana sallallahu alaihi wasallam karsa aselika ni watina mogo mun togo be ta fo ala kira dongo do ifa togo be foye iba togo be foye ya do eni mogo to ti kelenye anga laje anga seli cha kira ka sallallahu alaihi wasallam no fora no chayara anfe an kibariya be to fo ala kira sallallahu alaihi wasallam meleke do fana be uluka bara sebeni kadama de nga baro sebe ame fen o fen fo nin jel mbela jele sebe wa inna alaykum
لحافظين كراما كاتبين ملكو بي منو باو كولشي وملكو فنا بي منو باو بارا سبه بارا سبه بغاو اني كولشي بغاو لتكلين على كل له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من امر الله ملكو بي منو متانغا سينكه وبي ادم ادين كولشي على كيا مريكم ملكه دو بي وبي نوفكي كولشي الله سبحانه وتعالى أما فهم فلتك كوبي يسرو نوبي نيسرو ببنا مني ناتش ما فهم عن يسرو وبيبو إنوتش هل نيكا ساتر بيبولا ولكن بيكي كلشي وليه كلشي الكلاوي دو فنا بيقولوا بك بارو سمة ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد إيه نيومانك أبي سبه إيه جومانك أبي سبه واللسين وبتا الله سبحانه وتعالى في لا هردو ودي بتابلا بلاسيكونا كابيزي وببلا بلاسيكونا لا هردو كابيزي كي كبارا بوياجرا ولا بلاسي مغنيا تشكودي يكون ببارا إنك إياك كلمانيا منتو إدسكونا فهم كمبولا ودي بوغنيا مناسو بارا كيرا أواتيلا ملمانيا نيانمان كنتي سبين بفغيا بلاسيكونا ولا نمي بارك أنك الليمانياكا ناكر الليمانياكا بارا بغريا وأدم دير بيزي لا هردو ما إبه بيزي بون بغريا إكا الليمانيا دي بغريا ما كافي فرسوك أبو وتي غريا كلا كو مغدو ببلا بلاسيكونا لا هردو هل السوسوك كمان دي كغيري كتموكا ودو فنا ببلا بلاسيكونا وكا غيري كتم أهدي كلوكا مومي مدينة إذن أنغا بارو نيه أنغا بارو كولشي أنغا الليمانياكا angake duskuna siri nyumanka angake ala donka nokera Allah subhanahu wa ta'ala banga baro giriya idan meleke dobe uluka baray ka adama de koloshi do fana ka baray ku ka baraw bela jelen sebe meleke do fana be uluka baray kaburu fitne mumba kono ala yo kalfa uluma ani ni adama den shudona munu meni nyininga ulu ka bare kaburu konnay kanga mo sirande ulu be kaburu de konnay ibitul sorayende ube bo yoro kana itado bo yoro ka itado ube ni soray ubi lawli kilasiga kaburu kono ala yo sekuyi ubi siga kaburu kono kinyininga ikume ala jumene bato ikume dina jumena itugulen kume kira jumen ko idan nasoro ikumba ko jiya kono tienka ya iba jabi ala ko yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha mo mun sabatiraka ya la harado kaburu kono ala bunne sabati me mo mo masabati akaya abibulo fla itseka jabi waniyo jabiye ni jabu nyena oye ka aljine siran no yale depo don wani jabu fana manye ala kan kishi sira wure de be daile ye wala meleke ube munkir wa nakir ulubi nyini ngaye idan kaburu fitne ala kera kumbe ala deli ala ka kishi ka bawama akonna dola kelen sella ka ba tahiyya laban kono ni tahiyya kala ka kla ikasele ala kera ka sallallahu alaihi wasallam وكفيك تغني على فك ابو فنان فتنه اللهم اني اعوذك من عذاب القبر قبر فتنه ومن فتنه المحيا والممات نينما يا اني سيا فتنه كان كشكبوما ومن فتنه المسيح الدجال اني مسيح الدجال كفتنه على كراكم على دلاكا كشنما اذا اون دني نيغا كاكو سبكت على كراك صلى الله عليه وسلم على كراك شي سيغتا لو مكما نيشل مياوندما إذا ملكة دوبه ولفنا كبارة إني إذا ملكة وكبارة كذا نيبارة كم باويه يسانغ سكا فاميلي سرالا نهذا ما دين نيندو إبي كفاهم فنكه إبادو غافم ملكة دوبه وبكو كلشيء أبي إسرا أبي كلمة يجدي ويبي الله سبحانه وتعالى كلشيء إبي على كلشيء إذا قول لي من ياي ني ملكة ويه نفج من نبالا أنا فلو العلم بعظمة خالقهم ملكة منوفلة وكبو
fanga bula ala ye se ku ye mais o be mun de jira o be mun jira una k'a fɔ ala de ka bon n'olu ye k'a fɔ se bɛ ala de ye ka bɔ ka tɛmɛ olu kan ala de ma se d'olu ma ala ka se ka bɔ ka tɛmɛ olu kan ala de m'olu bonya ala ka bon ka tɛmɛ olu kan n'i ye mɛlɛkɛw bonya dɔn ka siran o bɛ kɛ sababu ye k'i sira ala ɲɛ o bɛ kɛ sababu ye i b'a dɔn k'a fɔ ala de ka bon ka tɛmɛ olu kan wa ala de fanga bɛ ala de la ka tɛmɛ olu kan se bɛ ala de ye ka tɛmɛ olu kan a filanan i bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala tanu ala mun ye mɛlɛkɛw kɔrɔ k'u kolon u ka tugu e kɔ k'e ka baara kɛ n'i y'a filɛ depuis i b'i bamuso kɔnɔ fo ka t'i fatu i ka alijinɛ kɔnɔ ani i ka jahanaba kɔnɔ mɛlɛkɛw b'i nɔfɛ u b'e ka baara de la e man ka ala tanu wa adamaden kan ka ala tanu dɛ o de la Allahu subhanahu wa ta'ala ko walaqad karramna bani adam ale ye adamaden bonya de depuis i b'i bamuso kɔnɔ ala ye mɛlɛkɛw détaché u b'e ka baara de la n'i nana diɲɛ kɔnɔ olu b'i di diɲɛ kɔnɔ mɔgɔw ma olu t'a banna la o la kɔlɔsilikɛlaw b'i la sɛbɛnnikɛlaw b'i la wa ni saya waati fana sera olu fana bɛ t'i di saya mɛlɛkɛw ma n'olu ye ni minɛ kaburu mɛlɛkɛw fana bɛ yen n'olu fana tilala i tan ko in bɛ nin cogo la adamaden kan ka siran ala ɲɛ dɛ ala ye nin bɛɛ lajɛlen bila u bɛ ka anw adamadenw de kɔlɔsi i bɛ ala tanu i bɛ ala waleɲuman dɔn ka ala barikada ala mun ye mɛlɛkɛw kolon e adamadennin ɲɛ u bɛ ka baaraw kɛ a sabanan n'a laban n'i ye nin bɛɛ lajɛlen dɔn a bɛ kɛ sababu ye i bɛ mɛlɛkɛw kanu ka sababu kɛ mɛlɛkɛw an t'u kanu an t'u ka baara dɔn an t'u ka fisamantiya dɔn n'a sɔrɔ an tun b'o dɔn wallahi an tun b'o kanu idan nin walanda in kɔfɛ insha allahu aw minnu ye nin walanda in lamɛn aw bɛɛ bɛna ala ka mɛlɛkɛw kanu mais kanu in kɔnɔ a bɛ siran u ɲɛ fana ka sababu kɛ a y'u jɔyɔrɔ dɔn a y'u ka baara dɔn ni ala ko k'u ka mun kɛ u b'o de kɛ dɛ tɛ siga siga o la dɛ an bɛ allahu subhanahu wa ta'ala deli ala k'an ka limaniya jidi idan nin ye walanda laban ye a walanda banna yan fɛn min gulonnen bɛ ala ka mɛlɛkɛw la idan mɛlɛkɛw ye fɛn mun ye an y'o dɔn u danna ka bɔ mun na an y'o dɔn o kɔfɛ ala ye fɛn dɔw kɛrɛnkɛrɛn n'u ye an y'o bɛɛ lajɛlen dɔn u tɛ dumuni kɛ u tɛ ji min an t'u mankutu ni cɛya ye an t'u mankutu ni musoya ye u tɛ furu kɛ an t'u hakɛ fana dɔn idan an ye nin bɛɛ lajɛlen dɔn mɛlɛkɛko la o kɔfɛ ala ye minnu tɔgɔ f'an ɲɛna ani kɛra ye minnu tɔgɔ f'an ɲɛna an y'o bɛɛ lajɛlen dɔn o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an nana u ka baaraw fana dɔn an nana u ka baaraw fana dɔn idan nin kɔfɛ aw tɛna iskalu sɔrɔ walima mɛlɛkɛkow la aw tɛna kɔnɔgan tɛna aw sɔrɔ a la tuguni idan ni silamɛya walima limaniya jɔsen 6 bɛɛ lajɛlen kalanna nin cogo la wallahi i bɛ tila yɔrɔ o yɔrɔ fɛn o fɛn ye akida babu bɛɛ ye i b'a bɛɛ lajɛlen dɔn ka sabu kɛ a bɛɛ lajɛlen gulonnen bɛ nin 6 in de la fɛn o fɛn bɛ ye akida babu kɔnɔ a bɛɛ gulonnen bɛ a bɛɛ bɛ segin ka taa nin 6 in de ma idan n'a ye limaniya jɔsen 6 bɛɛ kalan nin cogo la ka silamɛya jɔsen 5 bɛɛ kalan nin cogo la an tilala an bɛ ala deli ala k'an bɛ sababa ma idan an bɛ segin ka taa an ka kuma fɔlɔ ma kuma kun daminɛna ni mun ye insha allahu ta'ala n'o de ye o don an ye aya dɔ kalan allahu subhanahu wa ta'ala ko fi surati zumar wa nufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man sha Allah kuma in bɛɛ bɛ jumɛn de bolo man sha Allah ala ko Israfil a bɛ buru fiyɛ n'a y'a fiyɛ ka tila fɛn o fɛn bɛ dugukolo kan ani sanfɛla a bɛɛ bɛ sa mais ala ko illa man sha Allah fo ni fɛn mun ye ala diya k'o tɛ sa o nɔgɔnin na idan illa man sha Allah jɔyɔrɔ b'a la walima jɔyɔrɔ t'a la ala de ko a ma k'a bɛɛ bɛ sa
meni fo munye ala jiya ka fo te sa o waati la am se go faga on te se go faga wani tafsir ko nawfle nu kuma ba fo fembe be sa illa man sha Allah fo fem ya ala irdiya kasab gala ko fendo ya dia adola ala mo fanye me ay munu fanye na ulube sa ma me fem mo fanye na ulube sawa ne ko sisa iya misali do fo mo nin fɛn fulana ani ni ne bɛ nin bɛɛ lajɛlen fɛ mɛ n tɛ nin fɛ n tɛ nin fɛ n tɛ nin fɛ yala i bɛ fɛn minnu fɛ i m'u walawala wa i tɛ fɛn minnu fana fɛ i y'olu walawala mɛ n'i ko nin bɛɛ lajɛlen ka di n ye fo nin kelen i m'o kɛrɛnkɛrɛn wa e y'o kɛrɛnkɛrɛn mɛ ala ko k'a bɛɛ lajɛlen bɛ sa o nɔgɔn na fo n'a kɛra fɛn dɔ ye mun ye ala ye جبريل وميكائيل وإسرافيل الإمام القرطبي رحمه الله أيوفا كتفسيركم لكن هو حديثين ويدلوين كما ينمي حديثين مانكنه إذن ودلوين وتدلوين كسبك دلوين أمانكنه إذن ندلو مانكنه كما تسيغا كنيا سنو وينك دلو دوه مامو بيغا بوالا والماده أمو بينا بوالا طيب أنا ابن كثير كما لميا كما نمنا آية إنفو أكو يقول الله تعالى مخبرا عن هول يوم القيامة وما يكون فيه من الآيات العظيمة والزلازل الهائلة أكو الله سبحانه وتعالى بان كبارياني آية ننكنو لا هرك كباريا ani tamashirenba munun bɛ kɛ ani kabako kɔnnu ani dugukolo yɛrɛyɛrɛ munun bɛ k'a kɔnɔ ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله أكو هذه النفخة هي الثانية أكو نمبر فيكم فلاني نيفلانا وهي نفخة الصعق برو من بفيه ناكرا درون دانفين بلا جلمسة بلا جلمسة أكو وهي التي يموت بها الأحياء من أهل السماوات والأرض إلا من شاء الله أي الله لا دقاقا كما كنو تفسير تقول فلاني كما دولا فندو بينهما وتا حقيقة يردون مي ألا يافتشو من أوبا فتي أبوكا دوني فتني فاكونو أبو دادي ودون بغا بلا جلنكا كتندي إبه فتني مندو فهمونا يبو فو ite mundo ibo duniya se gata alama ala ya fo cogo mina illa man sha Allah afana ya fo cogo la ni seli wella ambaka kuma to dafa insha Allah ta'ala Allahu akbar Allahu أشهد أن لا
اللهم رب هذه الدعوة التامة. إذن ابن كثير رحمه الله تعالى أكو وهي التي يموت بها الأحياء من أهل السماوات والأرض إلا من شاء الله. ألا كتشغدي ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا ابن كثير فنكو إلا من شاء الله، وأن فنبافو إلا من شاء الله. إلا من شاء الله على دبادو فمو بتوي، على دبادو فمو بتوي. ما أن يركا أن غدوني كون على يفهمون دوني داما كوفانينا دانتا فونا وبلا جنة كون بسا. ما إلا من شاء الله ويموندي على دبادو. أكو نو برون فيرا فنو فنو يفنينا ماي سانغولو لا أني دوكولا لا وبلا جنة بسا. فني فمو نو سيما على جه. كما جاء مصرحا به مفسرا في حديث الصور المشهور. أكون أنا حديثا دوكونو حديث الصور وحديثا إنجا جانتين وفيا. أكو ثم يقبض أرواح الباقين. أكو كفي على بتو بلا جلني منه حتى يكون آخر من يموت ملك الموت. فكك في اللبا من نوبسا ودي ملك الموت وينفرد الحي القيوم الذي كان أولا على دبتو على منكلن كندو وهو الباقي آخرا وعلى علين دبتو. إذن ابن كثير كان يقول يمي كافو فان بدو كولوني سانغول لا بلا جلمسا هل ملك بنو بلا جلمسا ميالا على كو إسرافيل من أبورو في واتي من ندو نينما مبسا يالا ولين توبسا نيوفا والمتسا نيوفا أمنو كما صريا أفهميرا. إذن ني ابن كثير كقميني كما صريا بلوما أمنا كتاب من سبنا ملكوكا نودي الملائكة المقربون وكتابين دفلني أمنا كلاوكنا. أنا بابو ده كبابو موت الملائكة أتتري جمع ملكوكا سيا يا لو بيسا والموتسا أتتري ودي أمنا كلا. أكون من عظمة الله وكمال ربوبيته وتفرده بالبقاء. أكو الله سبحانه وتعالى عليه مصدف لي وعليه بتو دانفن بلا جلمسا. ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء نآية كفى. أنني ابن كثير كما أن يكون منكلا. أكو وقال ابن كثير يخبر الله تعالى أن يكون منكلا أنه كما كلين كلا أن يكون منكلا كتاب ينكونو. وكفى أكو وقد اختلف العلماء في المستثنى في قوله ألا كان قافو إلا من شاء الله أكو دون بغوي نيغو سما أولا يالا ألا كانت مندما إلا من شاء الله ألا يمند بوالا كافو وتسا أنو غنينا ما بنا ساكوفي كسبك ودون أنك كما ينكم يرومنكا ودي ألا كو إسرافيل بنا برو فيه نو برو فيرا فصعق من في السماوات ومن في الأرض fon fon be du ko ni sango la bela jele mesa o yoro la foni fe munye ala dia ko te sa o watila me kuma en korote ka fo dantan fendo be toye ka fo ko te sa ayi abela jele mesa wati dola me laban nulu be sa wati jume wa kuma do be ka fo dantan fendo be ulute sa ameno kuma kala ako don ba ko nyo so sonna ay aya en kala أكو شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله أكو وأما الاستثناء على كلنغا إلا من شاء الله أكو على كم فهمما فهو متناول لمن في الجنة من الحور العين أكو عليه مسمون لا بكوب لا الجنة كنو على كو من ديننا وبلا جلما نمو من دون الجنة كنو يبوسنو أكو نمو فلنا لوتي سادة وبسا إلا من شاء الله وتغفولا أكو دون بغاو دوكو كو كوري على مسمون لا كولا بكوب لا الجنة كنو بك الجنة كنو دون كنو مسمون لنا دبيسي سا وبي وبك الجنة كنو دون فنا كنو وبك أمبلا جنة كنو ولوتي سا على كوجو دي فصاعق من في السماوات ومن في الأرض منو بدو كولو كنو أني سانفلا ولو بلا جنة مسا yala munu be aljina kono lu bolawa
don baga do fana ko ay illa man sha Allah wa yashhada umunu yesede furewi ka sabuke afora konulu sara alako wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun akana ki kono ka fo mo munu sara ala kasraga ku shudo de unyana mandu ala yoro kulu jolembe ala ka larshi kerefe uka pamuru bu bolo idan ko don baga do ko kulu fana do me ako kuma sawaba muye illa man sha Allah ala de bodo me ala ya ngadoni se fe munu ma obela jelembe sa adama de mbola jine bola meleke bola me fendo be ala manga doni se uluma ala de ba do fe mun be toy wa aljina muso munum be aljina kono ulu glarendo ku blay ulu ti sa usigile me kambela jelen kono ako don baga do yin kuma fo illa man sha Allah oko fa ko fa innal janna ikadu aljina laysa fiha mautun sayati aljina kono oko fa kitabutina ibn qayyim ka kuma وكفى أكو في جواب سؤال عن موت الملائكة أكو ابن تيمية رحمه الله أن ينقرأ نيوغنا دولا يالا ملكة بلا جلم بسوا أي جابو دي أكو الذي عليه أكثر الناس دون بغا فانشاما مفهمونك أن جميع الخلق يموتون دام فهم بلا جلم بسا حتى الملائكة الملكة ميالا ملكة بامو سبا مفارا إسرافيل وميكائيل عن جبريل يالا أولين توم بس نيوم في واتي كله أكو أي نبورو يفيرا فهم فمدو كل سان فولو بنا سا منو فنا بنا سا واتي لا واتي مني على جينا فنا حديثا كنا تقومنا ما أقول لبا ممنا سا وكنا ويملك الموتي عليه لما بسا ما فلو جمعنا بقولي جمعنا فلو بقولي ومك بورو فيه وفلو ده بقولي ala be buru dama kay yamariya dama ba fiye anto bela jeleme bo kira ko de la no buru fiera mo folo muni dugu kolo be perena be bo o kira sallallahu alayhi wa sallam idan kuma famera ka sabu ke kuma ngundo na kulo chama kana kuma famia idan ala ko ni buru fiera sabe ke wati muna dan tan fem bela jeleme sa foni fem ya ala yerja idan amoto ala bolante do kono kasabu kala mo jelen kono ala kana shiku mandiyama idan ulube aljina kono sayate bela jelen benoka idan ala kelenga fo illa man sha Allah uko bisaka ke aljina musunnuye na kerulu fana alhamdulillah fana hera de uluti saw lakin jibrila ni mikaila ni israfila ulube sawati muna ani dantan fento ute sawati kele kasabu ke mission do de bolo me ulube bela jelen mena fatu fo ala ba fo jonne tora saya meleke ba fo ne ala ala ne kelen tora ale rebe sa ale be ke fen laba e mum be sa mais folo mum be wuli o de israfil nale bina burufiye o burufiye allah subhanahu wa ta'ala ko thumma nufiqa fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun no burufiye rawatimna dan tan fen be la jeleme kunu idan kuma en koro kunyeninde nasoro mo gum gunya famia ka fo ne ko dan tan fen do be ulute sa ayi na kuma in lanyinu toy ngo na kera fe mu ye aladia wa fe mu ye aladia ne kele mo fo don ma yofo ibn kathir ka kuma flene ibn taymiya ka kuma be illa man sha Allah be ala bolo me ala ye fe mu no fanyana ulu bela jele mesa ami Allah subhanahu wa ta'ala dili ala kam be sabama ami Allah subhanahu wa ta'ala dili ala ka hera kam bela jele wala doni kuma ni manya ni be kuma akasoro iye fe mu fo dallu bi bolala ne kunye nin kala ngakoro yani ngafo bo kuma mafamia segana katama kana ni kitabu ye ne ko ne ka kuma kay ni kuma kay mabona yoro abora kitabu de kono ami Allah subhanahu wa ta'ala deli ala ka hera kana bela jele wala ni wala na labaye ni ala sona mani sungolo temena ni ala yan shi sama ka kono awa anna se ko kala halsa ka sabu ke shi barade do dongelen barate an ko ni baka fo ala ka tande seromna ami Allah subhanahu wa ta'ala deli ala ka sungolo nyuman do anka akan fana nyuman soro amusaka ala ka bela jele noya على كهراك نبيل جلني على كان جنوب يافا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عثمان انت مالك